Ne tɔgɔ lieutenant Daouda Konate, secrétaire général de la section syndicale des surveillants de prison du Mali. Kasobon baarakɛlaw ka jɛnɛjɛkulu dɔ bɛ n'an b'a fɔ ma ko syndicat u ka hakɛw lafasalabaga o tɔn ɲɛmɔgɔ ye ne. Tile duuru baarabila in o kun ye baara daminɛnen ye a mɛnna dɔɔni depuis président sigi ma se anw ye sariya dɔ sɔrɔ o sariya kɔnɔna la article dɔw bɛ sariya sigilen dɔw bɛ olu b'a jira k'a fɔ ko anw ni hakɛ dɔ ka kan an ka baara kɔnɔna la. O laɲiniw kɔnɔna la an kun y'a essayer ka kɛ sigikafɔ ye ani gouvernement ni ɲɔgɔn cɛla la yanni président sigi cɛ. Bon sigikafɔ in kɔnɔna la an ma se ka ɲɔgɔn faamu. Ɲɔgɔn faamubaliya y'a to an ye gɛlɛko damadamanin kɛ. Bon o nana kɛ ni président sigi ye. Donc o kɔnɔna la an yɛrɛ fana y'an ka syndicat baaraw jɔ fɔlɔ. An bɛ an ɲɛsin fasoko ma n'o kun ye président sigili ye. Donc président sigili o tɛmɛnen kɔfɛ gouvernement kura sigira. Ala y'a kɛ monsieur Tiɛna Kulibali o nommera an ka département na comme ministre de la justice. A yɛrɛ a n'an ye ɲɔgɔn ye an ye an ka taabolo f'a ɲɛna a fana y'a ka taabolo f'a ɲɛna an kɔni y'a yira k'a fɔ bon an kɔni ka baara kɔni ye taabolo ye sigikafɔ ye sigikafɔ kɔnɔna la an bɛ se ka fɛn caman ɲɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ bɛɛ ma kɛ ni ɲɔgɔn sama ye a yɛrɛ ko o fana ka d'ale ye donc an ka cahier de doléance min bɛ yen an kɔni ye grève fɔlɔ minnu kɛ o point 3 kelen dɔrɔn de b'o cahier fana kɔnɔ an kɔni ye cahier actualisé k'a bila ka d'a ma kalo kelen kalo fila kalo saba bɔ fɛn tɛ ka bɔ an y'a ɲini k'a ye an n'a ye ɲɔgɔn ye an y'a ɲɛfɔ a ɲɛna ko bon an kun ye an ka revendication minnu bila ka na e fɛ n ko a ko bɛ cogo di mais ala ni tiɲɛ an taara sɔrɔ kan min b'a da o kun t'anw ka taabolo ye parce que an kun b'a miiri depuis 2016 fɛn min bɛ senna fo bi n'a fɔra ko halisa ko ko n bɛ se ka ci lase a sɛbɛnw ma an ko t'an ka taabolo ye donc o kɔnɔna de la o tɛmɛnen kɔfɛ donc an ye conférence de presse dɔ kɛ o conférence de presse kɔnɔ an kɔni y'a essayer an bɛ ɲɛmɔgɔ ladɔnniya ka maliyɛnw ladɔnniya gɛlɛya minnu b'an kan an ka baara kɔnɔna la gɛlɛya min b'an kan an ka baara taabolo kɔnɔna la donc an bɛna taabolo ta k'an ka hakɛw ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ an kun y'o lajɛrasigi kɛ o lajɛrasigi kɔnɔna la kɔni an ye kuma caman fɔ o kɔnɔna la ka intervention caman kɛ radio kɔnɔna la o bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an nana ye k'a fɔ bon o bɛɛ kɔnɔna la an ma wele fɛn ma f'an ye bon an kɔni y'a yira k'a fɔ bon grève fana o y'an ka droit dɔ de ye an ka hakɛ ɲini cogo dɔ de ye donc maintenant an kɔni ye préavis déposé o kɛra juma tɛmɛnen février kalo juma tɛmɛnen février kalo tile 15 an kɔni ye o préavis déposé o préavis kɔnɔna la kɔni tile 5 baarabila b'an bolo ntɛnɛn ka taa ntɛnɛn ma mars kalo tile 4 fo ka taa bila a tile 8 na o kɔnɔ an kɔni an ye o baara bolobila kɔni da yan'o cɛ n'an wulila ka sigi ka kuma n'ala sɔnn'a ma an bɛ taa ni min bɔr'o la maliyɛnw bɛ bɔ fana kala k'a fɔ anw yɛrɛ ka kɔɔri kɛra ni gɛlɛya kɔnɔna ye n'aw hakili b'a la depuis sarasi ye élèves gendarmes minnu gɛn an ka kɔɔri création nana o kɔnɔna la o fana kɛra injustice kan mais o bɛɛ la donc jamana nana yɛrɛ k'a fɔ bon maintenant an gɛnni min kɛra o la jo b'an bolo la u y'an ta an nana sigi baara kan tuguni o baara kɔnɔna la bon papier foyi kun tɛ yen min bɛ an ka baara kow sɛgɛsɛgɛ papier foyi kun tɛ yen min b'a jira k'a fɔ an ni nin ka kan baara hakɛ kɔnɔna la mais an kɔni an continuera ka muɲu ka sabali ka kɛlɛ kɛ k'an jɔ ɲini k'a ɲini fo ka se bi ma donc jusqu'à présent bon sariya kura min taara ni sariya taara n'a ma labato nafaba tɛ kɛ sariya la bon sariya fana kɔnɔna la sigisɛn dɔw de bɛ yen olu de bɛ ta pour ka se ka dili di sariya ma o sigisɛn ninnu kɔnɔna an b'olu mankan da bi n b'a fɔ mankan yɛrɛ tɛ an bɛ ka diɲɛ mɔgɔ laba kalama k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ u bannen don sariya labatoli ma o sariya kɔnɔna la donc maintenant a revendication fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye min ye o ye sarako ta fanfɛla ye o sariya kɔnɔna la article 148 ani 149 olu b'a jira k'a fɔ ko bon an ka surveillant baara kɔnɔna la gɛlɛya min b'a la risque min b'a la anw ni hakɛ dɔw ka kan article 148 b'a jira k'a fɔ ko bon état kan ka décret ta décret min kɔnɔna la anw ni hakɛ fɛn o fɛn ka kan i n'a fɔ prime an ni hakɛ fɛn o fɛn ka kan i n'a fɔ indemnité ko k'o d'anw ma depuis 2016 o baara ma kɛ article 149 fana b'a fɔ ko jamana ka kan ka so di a ka baarakɛla bɛɛ ma n'a ma se ka so di min ma a kan ka kasabiya dɔ ta k'o d'i ma i ka se ka so ta i yɛrɛ ye pour ka se k'i yɛrɛ sutura ka se ka baara kɛ hɔrɔnya kɔnɔna la o fana baara ma kɛ depuis 2016 quant au fonction publique ka bolo kan an tun bɛ indemnité dɔ sɔrɔ u y'o fana tigɛ ko parce que k'anw n'o mankan bɛ yen k'anw ye sariya kura min sɔrɔ k'o bɛ fɛn wɛrɛ d'anw ma o tigɛli yɛrɛ fana kɛra injustice kɔnɔna la donc an y'a yira k'a fɔ hali o min tigɛra an ma jɛn n'a ye parce que bi o bɛ Mali fonctionnaire bɛɛ bolo o ma ta k'a fɔ k'a di mɔgɔ ma k'a fɔ ko statut autonome b'i bolo non bien de la maintenant anw ta tigɛra an ma jɛn n'o ye u ye kɔrɔlen tigɛ kura ma na donc o hakɛla ɲini de fana bɛ yen n'i y'a jateminɛ baara yɛrɛ t'a kɔnɔna la an tɛ condition de travail foyi fana la parce que kasobon yɛrɛ bɛ jɔ ni norme dɔ de ye mais Mali kasobon si tɛ yen bi min jɔlen bɛ ni o norme internationale respectées ye n'i y'o ta ka b'a la fana ni kasobon jɔra minɛn dɔw de kan ka bila kɔnɔ pour que ka se ka kasobon sécuriser ka baarakɛlaw sécuriser o foyi tɛ Mali kasobon si la bi donc Mali kasobon bɛɛ jɔlen n'a fɔ siso o ye gɛlɛyaba dɔ ye bon effectif ko fana bɛ yen parce que n'i ye a jateminɛ texte b'a jira k'a fɔ ko ratio surveillant c'est à dire kasoladen hakɛ dɔ de bɛ yen surveillant hakɛ dɔ de kan k'o garder mais anw t'a to o si répond bi
kaso b'anw bolo bi ni i yɛlɛla gari la jigi kelen i bɛ se ka kalo kelen bɛ yen i ma jigin relève tɛ taa parce que recrutement ko problème bɛ yen ko ta kaba la ka taa bila marifa ko la o problème bɛ yen ka taa bila fini ko la o fana problème bɛ yen an ka baara in bɛ ka kɛ gɛlɛya dan yɛrɛ de kɔnɔ an ni an finitigilaka tɔ fɛn fɛn bɛ yen an n'o si tɛ kelen ye bi n'i y'a jateminɛ jamana ye sariya dɔ ta n'an b'a fɔ o ma ko la loi de la programmation militaire bi alhamdulilayi sɔrɔdasi kunda o loi in bɛ k'olu bila u ka condition caman caman na sarako ta fanfɛla la finiko ta fanfɛla la formation ko ta fanfɛla la équipement ko ta fanfɛla la u ye sariya wɛrɛ ta n'an b'a fɔ ko la loi de la réforme de la sécurité mais anw t'o kɔnɔna la parce que anw ye force de sécurité de mais parce que anw bɛ département min na o département n'a fɔ ko ministère de la justice o bɛ wele jamana la jamana kungo la ni sariya kuma de bɛ yen mais a tɛ wele jamana kungo la ni lakana kuma bɛ yen o de la nin sariya sen fila fɛn fɛn talen don ka finitigilakaw ka hakɛw ɲini k'u d'u ma anw tɛ ta en compte la parce que anw tɛ département si la département min chargé len bɛ o question na o gɛlɛyaba yɛrɛ b'an kan an ka baara taabolo kɔnɔna fana la tile duuru baarabila in kɔnɔna la grève fana texte de fana bɛ yen min bɛ grève encadré parce que grève tɛ k'a fɔ n'i bɛ taa grève la dɔrɔn min ka di i b'o kɛ non texte kɔnɔna la a bɛ fɔ o ma ko le service minimum o bɛ observé mais an ka grève kɛcogo ani fonctionnaire classique grève kɛcogo tɛ kelen ye n'anw bɛ taa grève la taabolo dɔw de o de bɛ taa par exemple n'an bɛ taa grève la sisan mɔgɔ tɛ datugu kasobon fan si Mali bɛɛ n'anw bɛ taa grève la kasobon kɔnɔna la jugement tɛ kɛ mɔgɔ tɛ bila n'anw bɛ taa grève la kasɔrɔden minnu bɛ yen ni don o don u somɔgɔw bɛ taa visite rendre u ye u bɛ taa n'u bɛ ɲɔgɔn ye u b'u hakili lasigi o bɛ dɔ b'u ka kaso gɛlɛya kan an ka baarabila kɔnɔna la o fana tɛ kɛ n'an bɛ taa grève kɔnɔna bon an bɛ an ka dispositif sécuritaire an b'o renforcer parce que n'i taara grève la anw fɛ a bɛ kɛ furugufurugu ye dɔɔni kasɔrɔdenw ma a bɛ kɛ furugu fana ye kasɔrɔden somɔgɔw fana ma donc an bɛ mesure ta par rapport au renforcement de la sécurité mais o taabolo ninnu kɔnɔna mandat tɛ reçoit ordre de mise en liberté tɛ exécuté extraction judiciaire tɛ kɛ extraction administrative tɛ kɛ transfèrement judiciaire administratif o si tɛ kɛ donc a taabolo kɔni a bɛ kɛ gɛlɛn tɛ anw dɔrɔn parce que ni polisilakaw ye mɔgɔ minɛ o tɛ se ka na datugu anw fɛ gendarmew la même chose hali u bɛ ka terroriste minnu minɛ a si tɛ datugu anw fɛ an ka grève kɔnɔna la donc ni juge ko k'a bɛ mɔgɔ fana bila o tɛ se ka bila anw fɛ o mandat ninnu si tɛ exécuté fɛn o fɛn ye correspondance ye ka dɔn kasobon kɔnɔ ou bien ka bɔ o si tɛ traité voilà pourquoi contrainte caman kɔni b'a la donc an kɔni ka laɲini tɛ ka gɛlɛya se mɔgɔ ma mais hakɛ ɲini de don n'i bɛ préavis déposer préavis dépôt ka taa bila exécution na tile 15 de bɛ yen pour que gouvernement ka wele aw ka sigi aw ka kuma an bɛ yɔrɔ min na ko bi an kɔni an ma wele fɔlɔ an kɔni an bɛ tulo kɛrɛbɔ sigi la n'an welela y a pas de problème an bɛ taa an bɛ sigi an bɛ kuma mais an bɛ yɔrɔ min na ko bi gouvernement kɔni ma wele fɔlɔ an kɔni bɛ labɛnw na halisa an bɛ ka continuer ka maliyɛnw informer ka diɲɛmɔgɔ informer gɛlɛya min b'an kan sariya labatobaliya min bɛ anw kan ka taa jamana ɲɛmɔgɔw fanfɛla la an kɔni an b'o cadre kɔnɔna la fɔlɔ an bɛ welewele bila jamana ɲɛmɔgɔw ma halisa anw kɔni anw bɛ nous sommes dans la logique du dialogue social an kɔni sigi ka fɔ o y'an ka jamana taabolo dɔ ye mɔgɔninfin n'aw sigira k'a fɔ a ka ca ala fɛ bɛɛ bɛ filɛ ka da kɔnɔ tiɲɛ de kan mais tant que aw bɛ échanger tant que y a le dialogue entre vous an kɔni hakili la c'est à dire fɛn bɛ sɔrɔ min ka ɲi jamana ma min ka ɲi jamana baarakɛlaw ma an minnu fana bɛ k'an ka hakɛw ɲini an bɛ bila an ka hakɛw kɔnɔ an ka kan ka baara kɛ ni hɔrɔnya min ye an fana bɛ se ka baara kɛ n'o ye ala ye latigɛ ye minnu sɔrɔ n'olu bɛ kaso la anw bolo kɔnɔ an fana bɛ se ka hinɛ o la parce que i bɛ hinɛ mɔgɔ la n'a y'a sɔrɔ hinɛ kɛrɛ fana la de donc ni e yɛrɛ t'i ka condition na ça va être très difficile min bɛ e bolo kɔnɔ e fana ka laɲini dɔ ta k'a ɲɛsin o fana la an kɔni an bɛ welewele bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ma halisa u k'an ka revendication ninnu u ka analyser avec objectivité pour que laɲiniw bɛ se ka sɔrɔ mɔgɔninfinw bɛ se ka bila u ka hakɛw la an bɛ se ka baara kɛ ni hɔrɔnya kɔnɔna la